ye shiko mi ga alors Cheikh Ousmane Koulibaly ye shiko mi ga shiko korofi iye ni ala ka jen bi iznillah Cheikh Tanapo ini ce ni lame bayi ni cente kan corriger sabu ebi cenkan mu kama ni la ilaha illallah ni sebe ka bla ka Allah on tourner ko nyeshi fa wara fe ka la ilaha illallah ni sebe ko hindi bla ka bla fa kad mi ata abe benke mema parce que depuis kunu nda noron bara ngo la ilaha illallah ni be benke melema parce que ne nyana ne sera niveau mina beka loni sera au niveau moi parce que kalandenti na soro groupe sans fait min ta famia ne ko la ilaha illallah be benke mema mu kama ne ofo ne nyana beka ko famia mais yere hakili yere son 606 sigini tonu kono na ka yira ka fo ko be kallonta masi o yoroma dobe so ngabara keni kemene ko la ilaha illallah hindilo ningo la ilaha illallah be ben keme ani bioro ani woro lema mais ça veut dire que la ilaha illallah be ben keme ma beba lonko la ilaha illallah kemeni bioro no woro lo ningo la ilaha illallah be ben keme ma beba lonka danbe la ilaha illallah abadan yene o de be keme fo Allah ni ngania de boto dafa ne ka Allah aba kele mbe shiga ka Allahu mimna faraka be kemen bi woron woroni kemen bi woron ti fora la ilaha illallah fo shite illa fo na ya soro idanaye edu sukumba do ka fo ko ebi ka Allah ta'ala lima arrahman as-sabur nema masa sabali masa ebo aladima donc ne kemen fo automatiquement e hakili bi sinki yere son donc non kemen bi woron bete de kemen no la ilaha illa fo ne la me alamina no le hine masaye alele fanaye bela jene no allah donc o kama bu fa ko keme mais kemen bi woron lo be la ilaha illa allah ka faraka be kemen bi woron le ma ok mission ngono na ya yira ga fo ko ale ka shigo kono na ko nere ani karamo wero an fara la nyanga kana balale la papier be karamo numbolo ya dioluma ya kalanka ya la ilaha illallah de ba kono anya kuma fo kuno Cheikh Ibrahim ba fora fana be tradition kera fana ya fo ka laka ko la ilaha illallah ko wurdi ko caya wallahi Cheikh Ibrahim jigima ibe fendon de wa inne ngati linga chefo nendo be o sanien be ga galonti gema fendo be ni ala toko do be ala toko sanien do be ni sira ku fo ku cha inne kan ga ba désormais ala yarati son on nenga galonti ge dugu kolo kan tuguni mo yoro le famia bo e mo min kera ni kuma fo be benchema mo ba fo no ko waldulo hal ni do awdo fana be ben bo mo fana somen ba yara ma ko ale ka kuma be chen ati ko do awuke mo yi ima farafinga ni aya amman no de albi ala ka klinyuman damma inshallah donc Cheikh Ibrahim Jigima le traditeur en moré et en français aya ira ka tradition kon na ko la ilaha illallah ka kanga wuridi ka caya amadda fo parce que nere madda fo abina fo lomina ne ala to kono bla no warafa ana ma kenan aliyane ka fenga dia ne na ira wala ka fo wal kitu alayka mahabbatan minni ne madda dio donc dami mana ja famata yasara bimata yasara fazkuru billah adad awurdi dami kadiye ou bien awurdi dakana doara ire kana dado iye dami foare kana do donc la ilaha illallah shiko ya confirmer an nana kana papier di an yere be finigera an karamogo nere faranbe karamogo kan kale ma karamogo todo malere ni do shiko kono ko ne be finingewla karamogo to bebe finingewra wallahi est-ce que ni ne tuye fenjugule dawma ne tuye galontige est-ce que ala be songa ne bange kambele karamogo cheniye no Cheikh Koulibaly ka banka karamogo wero farani kan o be tagaman chemin yira ko chendo maw faranbe maître Badra Aliou kan olu maw be kono benno ole toloma loru ale ni groupe maw ma lanbe ne kande ni konnango yaide ka danaya da kande odo lu todo be karamogo to misali fo al nu mancha al ni karamogo nani fladrone yaye ne ko
o be kumana ne kɔfɛ karamɔgɔ mɔgɔ minnu fara nin bɛ ne kan dɛ k'an bɛɛ bɛ finimugu gɛw la k'an kɔnɔ gwɛn no an bɛ ka ko min kɛ kɔnɔnagwɛya ko don nɔgɔ ti ko na dɛ k'a kana siga la i ye tailleur minnu ye n'olu bɛ fini kala na fini de ye sutura ye ala ka farafina sutura nin ko in na ka mali sutura ka bɔ embargo nin bolola la ka maliyɛndenw bɛɛ sutura dɛ o de ye fini ka saraka o de y'a to i ye tailleur ye o bɛ ka fani kalan fini kalani walima o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ n'o ma ɲɛ a la ko moyen ko don i b'a san min bɛ se ka complet kalan mais bi bi na yan n'i b'o bɛɛ kɛ i bɛ taa lɔgɔ fiyɛ la dɔrɔn i bɛ taa forokiya gbɛman san yuguyugu la dɔrɔn ka tɛmɛ ka taa i b'a f'u yɛrɛ i b'a pantalon gbɛman dɔ sɔrɔ k'a fara a kan hali n'a danna forokiya gbɛ ma a saraka o bɛ forokiya gbɛ min bɛna bɔrɔ dɔrɔn mais n'i nana n'a ye i b'a ladaga k'a ko n'a tigi y'a minɛ a nisɔndiyani a kana don k'a to a bɔra yuguyugu kɔnɔ k'a don ka seli n'a ye e bɛ jurumu sɔrɔ o la parce que a bɔra yuguyugu de la mɔgɔ dɔw ka fani donni no u y'a don k'a bɔ a nɔgɔni k'a ta k'a bila ka na di farafinna yan ala k'an bɛɛ sɔn an kana mɔgɔw ka fini tɔ san yuguyugu ko in man ɲi dɛ ok a tigi b'a bɔ a tigi tun b'a don k'a la ka jɛn ni musow ye ka ko nɔgɔninw kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ dulɔ min o bɛ ko caman kɛ o ka fini bɔ n'a kan na kafiri fin a tɛ jɛnɛba ko ka a dɔw yɛrɛ bɛ depuis ala y'a d'a ma jɛnɛba ko cogo mais a t'a lɔn ko ko yɛrɛ bɛ exister o ka fini bɔnnen a kan na ele fana tor'o san e ma se k'a ko ele peresera joona k'a ta ka don donc n'a bɛna yuguyugu faniw san k'a saraka a y'a ko fɔlɔ k'a kɛ fani saniyani ye ka sɔrɔ k'a di dɔ wɛrɛ ma sinon o tigi b'a minɛna dɔrɔn ale b'a ye fani kura lo k'a bɔra nanzara jamana na ale t'a miiri k'a nɔgɔnin de sera ale ma i y'a faamuya donc n'i y'a ko cogo na o ye dɛsɛ de ye sinon a kalani i k'a san k'a kalan finimugu gɛ kalan mètre k'a complet kalan walayi o ye suturaba ye e yɛrɛ ma fɔlɔ ka sɔrɔ ka ɲɛsin diɲɛ tɔ ma mais ni min nɔgɔyara e ma silamɛya bɛ ko bɛɛ nɔgɔya alors an bɛna kuma laban min kɛ k'a datugu o y'o saraka ye donc fini ye sutura le ye ka maliyɛnw sutura ka mali dugukolo bɛɛ sutura ka farafinna bɛɛ sutura walahi dutigi kelen kelen bɛɛ ka ɲi ka nin nasi nin bɔ i n'i sigiɲɔgɔnw k'a ko k'a min k'a caya surtout a mibaga n'a kobagaw ye maliyɛnw de ye dɛ saraka min fɔni filɛ fana maliyɛnw yɛrɛ de ka ɲi k'o jija k'o faso ko kɛ dɛ parce que an bɛɛ faso don mais n'i m'a fɔ ka ɲɛ farafin bɛ to farafinya ra n'i ko an bɛɛ faso ko an dun ma bɔ ko maître badara aliyu kɔfɛ mɔgɔw bi o tɛ e min faso don ne y'a yira e la ko ne ni e bɛɛ ye fa kelen ba kelen donc e kunkolo ne nana fara i kan an k'a dilan an bɛɛ ka kɛ ba kelen fa kelen ye ne bɛna n ka saraka bɔ o bɛnnen bɛ ne ma kosɛbɛ mais e ta de ka jugu e min ye maliyɛn ye e ka kan ka banba kan a saraka bɔ e ka kan ka banba kan mɔgɔ 200 mɔgɔ 300 k'o nasi nin na n'i b'i faso fɛ kalandenw bila hali ni ye 1000 dɔ d'u ma warini dɔ filɛ k'a d'u ma dɔrɔn o b'a nasi ko o b'a sɛbɛn k'a d'i ma fɛn min tɛ tɛmɛ heure 2 baara kan a nisɔndiya ni warinin dɔ ye quoi kan e fana kana dɔgɔya kojugu n ka cɛ a caya dɔɔni k'a nisɔndiya a bɛ nasi bɔ k'a d'i ma i bɛ nasi yɛlɛma barikon na k'a yɛrɛkɛ ka ca o k'a ko k'a cari ka taa maliyɛnw bɛɛ ka kan ka nasi nin ko minnu bɛna to jamana wɛrɛw ra n'o ye burkina mali senegal côte d'ivoire mu fɛn o n'a ɲɔgɔnna etc olu kɔni bɛ se ka nasi nin ko ni ŋaniya ɲumanya ye maliyɛnw yɛrɛ t'a kɔfɛ an bɛɛ ye farafinw sinon a diyagoyani tɛ olu ma mais bɛɛ ka ko maliyɛnw ta de ka gɛlɛn n bɛ fɛ k'a fɔ k'a gɛlɛya a ye banba a ye ala tɔgɔ n'a wurudi nin bila k'a di maa kana bi izinilayi yɔrɔnin fara kan maliyɛnw ka sɔn k'a ko k'a caya a y'a ala tɔgɔ nin di ka taa a y'a tilan mɔgɔw cɛ ensemble pour réussir ala tɔgɔ ti tilan mais a ye nin tilan an t'aw negɛrɛ dɛ an kɔnɔ jɛ ne sera o ma ni kɔnɔngoya ye n'an y'a kɛ n'an fanga sera ni min bɔra la an b'u lakale ɲɔgɔn ye donc n tɛna kuma janya n b'a fɔ a ma aw ni ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh